Jigi ye kɛnɛ sɔrɔ, Hayidara ka danaya ye kɛnɛ sɔrɔ. Karamɔgɔ Hayidara ko ni ale ti yɔrɔ o yɔrɔ, ko ni Badara Ali bɛ yen k'a bɛ jigiw fa. Karamɔgɔ Hayidara ka sɔn ka o fɔ mɔgɔ dɔ ma, aa i b'a dɔn ko dɔ bɛ yen, fɛn dɔ ye dusukun sɔrɔ. Sɛrifuw kanubaga ye kɛnɛ sɔrɔ, Sɛrifuw ka danaya ye kɛnɛ sɔrɔ, Sɛrifuw ka ala deli sɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ, Bamuru tigi ye kɛnɛ sɔrɔ, Yɔrɔ tigi ye kɛnɛ sɔrɔ. Ala ye cɛ min ɲɛda bonya, n'o ye Badara Ali Sangare ye. N'i y'a sen da a tɔgɔ cɛya la, n'o ye Imamu Ali ye. Ale tun bɛ ka baara min kɛ, karamɔgɔ nana sen da a tɔɔrɔ sennayɔ la. Nka Bahawa den ani Badaramani den ye kɛnɛ sɔrɔ. Walahi karamɔgɔ sɛgɛnbali ɲinɛbali ye kɛnɛ sɔrɔ. Karamɔgɔ bɛ boli boli la su ani tile adamadenw nɔfɛ minnu ma diinɛ yɛrɛ min faamu ka taa diinɛ walawala olu ye pour que ni an sera lahara. Sinon karamɔgɔ ta kɔni, karamɔgɔ ta nɔgɔyara ka ban. Min bɛ ale ni Ala cɛ, n'an sera lahara o bɛ ale tɛmɛ. Mais ale ka boliboli kun ye anw yɛrɛ nɔfɛ ko ye. Karamɔgɔ ka boliboli kun tɛ foyi ye anw nɔfɛ ko kɔ. O la danbe tigi ye kɛnɛ sɔrɔ, nɔrɔ tigi ye kɛnɛ sɔrɔ, karama tigi ye kɛnɛ sɔrɔ, Hayidara ka danaya ye kɛnɛ sɔrɔ. An bɔra yɔrɔ caman na ka se yan. An bɛ min ɲini Banamakaw fɛ k'ale Badara Sangare ye. Olu ma fɛn tɛ bilen quoi. Dugutigi ka ciden de ye ne sisan quoi. N bɛna dugutigi nɔnɔbila foli kɛ. Bon, kuma ma nɔgɔn, anw tɛ se kuma na, donc an bɛ foli kɛ dugutigi place la, n'o ye aw ka bisimilali ye quoi. Ala k'a lamɛn tulo d'an ma. N'an y'a lamɛn fana, n'an wulila ka bɔ nin kɛnɛ kan, n'aw bɛ segin an natɔ, min b'aw sɔrɔ aw tatɔ, o kana aw sɔrɔ. Ne bɛ fili ka bɔ kuma na nin yɔrɔ in na quoi. Salamu aleykum. Ganakaw, aa Ganakaw, an wasara dɛ. Nin kɛnɛ in ye kɛnɛ belebele de ye. An kuma sigi nin ye k'a fɔ ale bɛ na ɲinan don. An ko nana o sɛbɛkɔrɔ diyara an ye. Ko an bɛ Ali fo, ko a bisimila. Nɔrɔtigi bisimila, karamatigi bisimila, laderitigi bisimila. الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ma jan t'an bolo nin yɔrɔ in na yan. An bɛ Bagadilakaw bɛɛ lajɛlen ka folikan don ka lase an karamɔgɔ ma, n'o ye Imamu Ali ye. Ni Alahu Taala ka diɲɛ ye, salon an sigila nin kɛnɛ in kan yan. Ɔ ɲinan ko ɲinan san yɛrɛ kelen don. O kɔrɔ ye a ye siɲɛ 2 sɔrɔ o la san kelen kɔnɔna na. O ye nɛɛmaba ye, nɛɛma min n'an kan ka Ala fo o la. Fɛn min tɛ sɔrɔ kuma bɛɛ, ni Ala sɔnna k'o di i ma fo siɲɛ 2, a o kɔrɔ ye ko anw kan ka Ala fo o la kosɛbɛ. Aa an b'an karamɔgɔ fo k'a fɔ k'a ka bisimila an ka lamini kɔnɔna na yan nɔ na yan, k'a ka dugawu kɛ dugu ɲɛ, ka dugawu kɛ dugu in lamini bɛɛ lajɛlen ye. An nana nin kɛnɛ in kan, an wasalen, an nisɔndiyalen, ka sababu kɛ salon n'o ye ɲinan kelen ye, a taara tournée kɛ anw yɛrɛ fɛ yen ka taa a sen jɔ an fɛ yen Bakari la. A diyara an ye kosɛbɛ. An ye nafa sɔrɔ a la, nafa min n'a ka bon kojugu. O kama an y'an débrouiller cogo bɛɛ lajɛlen na, ko an fana fo an ka n'an sen jɔ min kɛla, an ka na ka n'an sen jɔ ka nin sen fana ka n'a lajɛ. Ɔ ka dugawu k'a ye, a bɛna kuma minnu fɔ, Ala ka o kɛ kuma barikamaw ye, k'a kɛ kuma nafamaw ye. An bɛ min ɲini Alahu Taala fɛ, n'o ye jama bɛ se ka kanda cogo min na k'o bila sira ɲuman kan, yarabi a bɛna min fɔ, Ala k'o kɛ jama bilasirali ɲuman ye. An b'a deli Alahu Taala fɛ, a ɲuman bɔra ka so cogo min na, Ala k'a ɲuman segin, a ka taa denbaya ɲuman sɔrɔ yen, Ala k'a kɛ barika ye k'a don a kɔ la, a n'a bɔla bɛɛ lajɛlen, Ala k'o kɛ kira bonya kama, bidon in lahɔrɔma kama, sɔli ala rasuli wa salamu aleykum. Tuma dɔ la n'ale tun tɛ ɲɛnɛmaya in kɔnɔ, an dɔw ka ɲɔgɔn dɔn tun bɛ gɛlɛya. An b'a fo k'a barika da a ka ɲuman kelen la an ye. Bawo karamɔgɔ ye ɲuman min k'an ye, a tɛ se ka madan ka ban. An bɛ foli dama de kɛ, Ala k'a sara ni hɛrɛ ye. K'a laban ka karamɔgɔ ka koɲɛ kalifa Ala ma, Ala min tɛ kalifa cɛ. Hali bi bi Ala ka karamɔgɔ kisi a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Jugu fanga mana bonya cogo o cogo, Ala ka don ani juguw cɛ a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen. An tɛ ɲinɛ, an tɛ sɛgɛn, an faso Mali, an bɛ Mali, an b'a fana koɲɛ kalifa Ala ma. Yarabi Ala ka jamana in basigi. Janfa ni juguya min bɛ jamana nɔfɛ, yarabi Ala k'a tigiw dɛsɛ. Ala ka jamana in basigi ka fitinɛ ban. Ala k'o k'a kan Ala kama, kira n'a somɔgɔw kama, ani an karamɔgɔ ye jɔyɔrɔ yɛrɛ min ta Ala ye a ka dugumakolo fɛ o kama. Ala ka ko bɛɛ kama, Ala k'an faso suma. Kira n'a so kama, sɔli ala rasulillah. K'a tarawele ani barika tɛ kalan ye dɛ, barika tɛ ka maa maa lɔbɔ, i tɛ se ka nin kɛ. Denkɛnin da bɛ fa ye k'a barika sɔrɔ, o ye ba ye, dugawu k'i ba ye. Ani Ala k'i mɛn an kɔrɔ. Ani an ka kununko taa yɔrɔ dɔ fɔlɔ de jara, n'o tɛ ko nin na yan. An b'a ɲini dugumɔgɔw fɛ, ani bɛ cogo min, n'an ma ninnu bɛ cogo min, n'a d'o ma, an y'u mara. Ni mabɔ nana dɔrɔn, an ka mabɔ bonya. Ala y'o bɛɛ yɛrɛ ko bonya. Komi an bɛ yɔrɔ min na sisan, su ye dɔ kɛ, fɛn caman a bɛ dɔgɔ so la, an b'a to ka n'a ka bɛn kɔnɔ ali k'a f'i ye. Sangare bari, i ni nin ka kan, maa ni fɛn min ka kan, o di bi kɛ. Fɛn saba de bɛ yen, o de ye se ɲɔgɔn na. E ma ye, jiden se cɛkɔrɔba la, dɛsɛ se diden la, jiden fana se bilakoro n'a fa la. Sangare bari, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ala k'i mɛn kɔrɔ, Ala k'i kisi jugu tɔɔrɔ ma, Ala k'a sɔn. Isa min sababu y'i se yan, ala ka jɛ, Ala ka sinsin. Ale kanu kɛ kɔlɔnmɔgɔ ye. Ala kira yɛrɛ jɛra kanu kosɔn, olu ka ko kɔrɔ man di. Hali cɛ ni muso n'an ma ɲɔgɔn kan, a tɛ furu to, kanu tɛ bɔ. Sangare bari, an b'a bila yan. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ganakaw, aw bɛɛ lajɛlen aw ni su. Alhamdulilayi, an ka foli ni waleɲuman dɔn o b'aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ. An b'an karamɔgɔ yɛrɛ fo, n'o ye Badara ye ka Sangare. An y'a ye kalandenw de kan ka karamɔgɔ bonya, o ye wajibi ye. Mɛ Ala sɔnna, ale de ye kalandenw bɛɛ lajɛlen bonya bonyana, i tɛ se k'a sara, i bɛ dɔ de k'a la. Siɲɛ premier ne ni Badara tora an bɛ vocal la. Aa, wa Oustaz, vraiment ne y'a kanu. Ni Ala ye n sen don faso la diɲɛ san o san, a ka di n ye i ka taa bɔ n faso la. A ko n ma ko Tarawele, a ko a ko i na ni kuma o ka jan. A ko an k'a kɛ sisan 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 sisan. An ko Sangare. A ko an k'a kɛ sisan. Alhamdulilayi, a nan'o kɛ k'o dafa, o ma dogo Gana ka si la, o ma dogo hali kaburudo su dalen la. A bɛɛ lajɛlen hinɛ na ni Badara se tun ye dugukolo kan. Donc an b'a fɔ ka Sangare. An b'a fɔ sijan ani kɛnɛ ni labanko ɲuman caman bɛ Ala bolo. Ala k'o di karamɔgɔ ma. Karamɔgɔ kɔni, ale y'a karamɔgɔ bonya ka s'a dan bɛɛ lajɛlen na. An bɛ Ala deli, a bɛ dugawu kɛ ne yɛrɛ ye. Ala ka sɔn n ka karamɔgɔ k'a dɔnni yira n na, k'a bonya, k'a nɔgɔya ma. Ka min ɲini n balima bɛɛ lajɛlen fɛ, karamɔgɔ ɲɔgɔn sɔrɔ man di, mɛ an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka karamɔgɔ bonya, ka karama yan ye karamɔgɔ, karamɔgɔ ye yan k'a ka dugu de. Donc nin ɲɔgɔn na karamɔgɔ, ni Ala y'o bɔ i kan ka sɔn k'i kanu, donc a ka kan an kana k'a ma fisiriwale ye. Donc an bɛ karamɔgɔ fo, ka aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo, aw minnu sɔnna vraiment ka aw den n'a a ka karamɔgɔkɛ k'a kunbɛn kunbɛncogo la, vraiment ne y'a wasa sɔrɔ n'aw ye. Ka sɔrɔ n tɛ ya, a y'a karamɔgɔ bisimila bisimila cogo ɲuman caman na. Donc bi ta a ye n fa kosɛbɛ, mɛ hali bi ka dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ. Karamɔgɔ ka danaya min bɛ n'a dalen don an kan, an bɛ Ala deli danaya in Ala kana na n'a cani sababu foyi ye. K'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ, aw k'an dɛmɛ ka Badara k'a bonya a n'a karama k'a dafa su fara tile kan. Donc alhamdulilayi, ka foli se bɛɛ lajɛlen ma. Mama sen bɔra a ka so ka se yan, an bɛ Ala deli a ka kɛ alijinɛ sara ye, parce que foyi tɛ fɔ a diinɛ kɔ. Donc an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. A bɛ Badara fo kosɛbɛ k'a Sangare, Bahawa den ani Dramane den ani Adama Kankere den, k'a Sangare. Donc karamɔgɔ min bɛ yen n'a ɲɔgɔn sɔrɔ man di, anw y'o sɔrɔ. Donc an bɛ Ala deli, Ala k'a dɔn yira jɔnw na, ka karamɔgɔ faamu teliya jɔnw na. Ni karamɔgɔ faamuna, diɲɛ bɛ lafiya, parce que ale nana baara kɛ ka karamɔgɔ wasa diɲɛ bɛɛ ɲɛna. Donc min ma anw kalan n'o ma sisan, o ye baara de fana ye, parce que n'i tugura baarakɛla la, a ka kan i fana ka kɛ sɛbɛkɛla ye. Donc ka bɛɛ lajɛlen fo, ka karamɔgɔ yɛrɛ fo. Su janfara ale ɲɛkɔrɔ, kuma ma nɔgɔ anw ma, mais waleɲumandɔn foli ni maa min dɛsɛ n'o la, o fana ye fisiriwale ye. Donc an bɛ karamɔgɔ fo kosɛbɛ k'a Sangare.